An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛ bi kunnafoni la sɔtuma bɛ bi ye juma ye lahɔrɔma donba bi ye juma ye bato kɛ dɔ ye juma ye bato fɛn fɛn min kan fɛ bi juma a bɛɛ lajɛlen minɛ b'a ye masaramani ala k'an ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ bi juma o bɛnnen bɛ nazarasan kalo 5nan ye mɛ kalo ye bi o tile 7 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an b'a la k'a fɔ bi o tile 25 ye san kalo 9nan don hijira san 1442 san dugu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ suro an ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔ kɛra Bamakɔ min ye 5e arrondissement polisilakaw ye olu wulila k'u jɔ ka taa rasbati nɔfɛ o ko kɛra tuɲɔna ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la an ka jamana kɔnɔ na découpage min n'i y'a sɔrɔ n'o ye ka se ka maraw cɛman bɔli baara minnu n'olu bɛ sen na a ko kɛlen bɛ kuma caman ye fan caman fɛ o mundurukaw y'a yira k'a fɔ ko waleya min bɛ ka kɛ k'a kɛcogo ma olu ja kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la basigi ni lafiya e ka dɔn u bɛna sabati cogo jumɛn de la kunungo an ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ ye Bandaw ye ale ni M5 RFM maaw ye ɲɔgɔn ye o ko kɛra cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la ka taa se bi min ye baarabila minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu labɛnnen bɛ an ka jamana kɔnɔ na UNTM fɛ o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'u la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasoma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladon k'a fɔ an ka jamanatigi n'i y'a sɔrɔ ye Bandaw ye ale ni M5 RFM ma olu ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna kunungo da sira ma an b'a ladon k'a fɔ Bandaw fɛ k'a fɔ ko wele tɛ dɔ yɛrɛ dɛ u ka n'u sigi mun de kan ka kɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ baaraw kan ka sigi sen kan u ka se ka kumaɲɔgɔnyaw sabatiw ni ɲɔgɔn cɛ o ye wele kunba de ye an b'a ladon k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ale Bandaw waati min n'o sumaden bɛ ka k'ale kunna n'o ye kalo 18 ye ko ni ala sɔnna ma foyi tɛna fara o kan o kɔni olu na fɛɛrɛ bɛ le tigɛ baaraw kɔni ka se ka baaraw kɛ ka bɛn n'o ye waati kofɔlen kɔni ka se k'o waati kɔni fasodenw ye danaya da olu ka waati min n'o ye layidu min ta foyi tɛna fara o kan ni ala sɔnna ma u bɛna baara kɛ ka bɛn ni o ye an b'a ladon k'a fɔ Choguel Kogala Mayiga ale ye kɔrɔfɔta a y'a yira k'a fɔ bi u bɛ fɛn min fɔ jamanatigi ye n'i y'a sɔrɔ ye Bandaw ye gouvernement min bɛ yen a k'o ci ka bɔ yen o kɔfɛ fasoden bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan kɛ n'u b'a fɛ basi kana jamana kɔnɔ na jamana ka taa siratigɛ kelen minɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'i ta fɔ o sigi ka fɔ ba min n'o kuma kun bɛ sen na dɛ min kɛra o kɛcogo tɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka fasoden bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka jɛ ka na k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka sigikafɔ ba dɔ sigi sen kan o sigikafɔ ma bɛn fɛn min kan ni fasodenw jɛra ka taa u fɛ k'a sɔrɔ a kɛra bɛɛ lajɛlen ka bolo kan a bɛɛ kɛra bɛɛ lajɛlen ka kuma lamɛn a kɛra bɛɛ lajɛlen ka basigi ye n'o kɛra k'o dɔ bɛ dɔ la ko basigi ni lafiya kɔni i ka dɔn ko b'an ka jamana sɔrɔ n'o tɛ an bɛ bolo min ka bi ko ne jateminɛ k'i ka dɔn nin kɔni tɛ Mali ta sira ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ ko basigi ni lafiya kan ka an ka jamana sɔrɔ nin na kuma kolomara tɛ dɔ ye fɛɛrɛ ka tugu fɛ ka wele bila fasoden bɛɛ lajɛlen ma n'o kɛra basigi b'an ka jamana sɔrɔ maa caman ka fɔ la ni kumaɲɔgɔnya minnu kɛlen filɛ ko nin b'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikɛjɔ minnu bɛ sen na k'a fɔ kalata minnu kan ka kɛ yalima a na kɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la nka waati b'a jaabi d'a ma an bɛ dugawu de kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min da ka di Mali la ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a ladon k'a fɔ arasba kɔsa in na n'i y'a sɔrɔ ale tun minɛnen bɛ dɔgɔfɛn jan tɛmɛnen in na n'ale kana bilala sɔrɔ an b'a ladon k'a fɔ wulikɛjɔw kɛra ka taa arasbati nɔfɛ 5e arrondissement polisilakaw ka taa arasbati nɔfɛ o kɔni kɛra sababu ye Sedari maaw ye wele bila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka bɔ u ye bɔlɔlɔ minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la k'a yira k'a fɔ ko wulikɛjɔ bɛ ka taa ka ɲɛsin arasbati ma u tɛna jɛnɛ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli u ka taa 5e arrondissement da la an b'a ladon k'a fɔ kɔni kɛra sababu ye an b'a ladon k'a fɔ gaziciw bɔra la polisilakaw ni Sedari maaw an b'a ladon k'a fɔ a kɔni kɛra tuɲɔna ye arasbati yɛrɛ ka masɔnnama min bɛ yen n'o bɛ wele ko Samabali e ka dɔn gaziciw la e ka dɔn ale jɔngina ale tun bɛ labitani nka tuma min na n'i y'a sɔrɔ u bɛ labitani wulikɛjɔ sera ka kɛ fan caman fɛ ka se ka na min ye polisilakaw ye ka se ka na dɛmɛɲɔgɔnya kɔni y'o ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ka wulikɛjɔ kɛ u ni Sedari maaw ka nin wulikɛjɔ in kɔni sen fɛ hali n'i y'a sɔrɔ gaziciw bɔra la kɔfɛ
e kada ko tlala kata siga foka su ma chamanga fola ko ni wuli ka jom be sena bi ko na kunganga ke kwa kunganga ke akuma nga seni mado ka fola ko convocation kumise ka tadaras bachima ka wili e kada bita jabili ke do ka fola ko jamana kona na ko ni wuli ka jo kera ka fo ma o mani wuli ka jo kera ka fo fanga ka wili ka nyesima ke kanga wuli ka jo bala yele ka to jabi bala yele be ki tafo kuma ko maro te dore ka sangani ka do ka fo la fatali kala ukraine na ka do ka sunal donau ukraine na met kasim tapo ka sangano ka sira do yi ko nyiningalu de do nyiningali munu be ni asuru be ka taka nyesama ko note ko bashi were tala mi sama bali ale min jongene tulo ko ale ire kwa kon la fiara ni watina anga jamana ko nambe fem vrani bala gele kan ala ka mali basigi no tambela mabiro mina e kada anga jamana ko ni nyon sama ni kado ka fo wulige jo kan fanga ira wal maka wulige jo ke ka fo mbe ayira ka fo ni de kan akebi anga jamana be ni kata ko dande ala ka hakli manda manga jamana marali basigi ni lafia kasego sabati anga jamana kono namburai ambala dan ka fo bi ni mato be kulila ka fo bi ngaketa o watikele kona na mi burem kawi olu bala ka jire dama yini ko mi o koni soro lento lu fe uye wuli ka joke dogo franye ngona na ka nyefoli ka mawi ka ira ka fo bi olu koni be gela de dande la gela sugu bala yele no gela te dore de jiko gela kono bolu fe ka jire soro ka mi kona frolu be jamana kona na ku dijire soro e gela baye apma bala yele mnaka mami ndawu ka demsana ka o shifu nganyema sumaila maiga ba nyefo angalame bana baden de bisoral jite mo be mummi et puis fana nunu be kilomètre hake min boli nu bora midi uti seginda 16h en flene 16h et quelque fois 17h ama segata parce que amero minabi ne flene ne bora kana u demede pour que u kase ku ka message lancer ne era ka village bala village wore bala a jama ka cha parce que bi boyan ka ta yoro era afanga town la ni er la parce que ambe sungolo de la sinon ne bora ya yoro fana be nyefe u ka cha ni bi woro ni koe mo kanga taro mina u ka ta ku magie. Donc ne a funye ko kele mbo image ke amba blakata mali famo fe ukalaje ambisega sécurité ta moye mais yanno couranté écolté jité kasoro malien ndo be voter ni awye be mo la yanno kartina ba be bolo a be voter fana donc mais malien la normal mo be jisoro chomna ulu fana kanga jisoro chowala donc wode ba yira bi amba ni message ka blakata bandaw fe Colonel Hassim Koita Maliki Diaw ani réconciliation do Ismaila Wage ni yame ko réconciliation bendebe na même Maliko Mali fana kake an sagoy parce que do be gisoro be courant soro an ko ni ji ambe ji ni mide wode ti ay ni laje ni ji no golende do faliw de be bokala mishu be bokala mo be kwala gatla ka mela est ce que ni kay ab foko nunu ye malien ya est ce que nunu be wole malien la ati fo nunu ye ko malien amye benna ay ni belaje ni be falide nanu lassa fo sali uta se uka dugula ukanga ta yoro munna fo sali de usi ubitama ubitlaga fali fanata est ce que okay hein sécurité qualité mo bu ka sécurité ta parce que mouvement dem sunu be comme ne rebe mouvement la chomina ambu ga sécurité ta mais ka fo kam se que fin wore ke na munte o sécurité ga to ko sécurité police ta gendarme ta foitia no borala ko ni anti se que fo wore ke tuni ndoti donc yu ka message ti pour que akata président fe bandaw ika me ka fo malien do be ka hake atika duma parce que pourquoi ou hake tika duma utika jisoro kami ka fo ko ji kon ti soro kuran ko ni côté o école ko ko ni te donc u te ji soro te école soro te kuran soro o ti se ka ke mais u be munyi ni ko kolon u ma fo ko forage de a fora ko kolon dro mo ka se ka kolon duma dro président ka se kolon duma ni tu es mi betalika Sumaila Maigala u ya foto mona we jigo kashi de la yarabi alaji abi bo sara sara fe jamana nyama ko wuli ke joke ka se ko sigi senga ala ka keti namburaye hôpital Gabriel Touré ulu ye wuli ke jobba ke mi ma dogo maula kunungo ka ira ka fuka manyema nyema mimbe ni asono ye Abdoulaye kuyo de boy uti jena ye Ablaye mimboraye ukana ni Ablaye unona wa ulu be Ablaye de fe atumika barake to mina ulu ba fe ambala dan ka fuko ni ngara wuli ke jobba yu fe Ablaye sanoko ko faka sirika na nona nga ku nana ni mai mami be ni asono ye Musa Sirbe ulu to fe shinubu ka Ablaye de fe akoni ngara jama baye akene kan maubu ka wuli ke jo convo anya dawlame Basili Traoré ne ka tete mi directeur mi to an la parce que ministre ya de pas na nyedo afika nyedo ga gafe adna directeur mi to an kuna ministre nana afika nyedo ko ga directeur la ni te fara do ga directeur ka ay mun no me asumo ko directeur do a video be we nyo ha kam ke ko fa ba bi ka video be rechuge ka bekai ya makari yode ne to to sama ke ka mo fona ya nyero ya makari yode directeur na le ambe boro no kono ambe baraka ka nya wala ambe sutra la fola kalo sama kalo do ande sara soro utati uta banglali kan sara nai directeur na le ambe boro mo ko ndeno mo je no ko do mo ko no do barako ku
gɛlɛ ale bɛ mɔgɔ caman ma u bɛ bɔ fɔ yɔrɔ jan u bɛ na ka na si ka baara kɛ u bɛ taa dɔrɔmɛkɛlaw t'a sɔrɔ u bɛ pase bɔ ka bɔ ɲamana ka bɔ kabala ka na baara kɛ u tɛ wari sɔrɔ mais directeur nana ye mɔgɔ min recruté hôpital in kɔnɔ c'est pas petit an t'an ka prime sɔrɔ a heure si la a wagati si la an t'a sɔrɔ mais depuis directeur nana sisan an b'an ka prime bɛɛ sɔrɔ a wagati la wa an b'a sɔrɔ an wasalen fana. Ne tɔgɔ Abdoulaye Kulubali voilà ne bɛ urgence la donc pourquoi tu t'es nord là pourquoi tu t'es garnison là pourquoi tu t'es DCSA là pourquoi ici an bɛ an ka directeur fɛ an b'a fɛ nin ye message de k'a c'u ma donc maintenant directeur wulila an bɛ da la yan nɔ an tɛ bɔ da la an bɛ da la don o don an bɛ da la yan nɔ fo directeur ka taa. Tɔgɔ Magan Keita c'est-à-dire que ni u mago bɛ baara la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ yan ni banabaatɔ somɔgɔw ka lafiya la ni dɔgɔtɔrɔ ko k'u ni mɔgɔ min bɛ bɛn baara la k'o to o yɔrɔ in na sinon ni n'a nana yan nɔ fo ka taa fɔ k'a wulila baara ɲuman a tɛ kɛ yan u kɔni b'o fɔ u k'o mɛn mais ne kɔni b'a dɔn n'a nana baara ɲuman tɛ kɛ Gabriel Touré kɔrɔ fo ka taa fɔ ko don min na k'a y'a ka minɛnw cɛ. Ne ye Malikalo ye Gabriel bɛ deli ka kɛlɛ kɛ waati bɛɛ ka yɔrɔ ko ka directeur de wuli Gabriel ma deli ka bɔ fɔlɔ k'u ka directeur to a nɔ la donc nin min filɛ nin ye ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'a ye Jean nɔ wa nin tɛ wuli fewu ni nin wulila baara tɛ yen. Directeur ma finkana ma jɛkana i y'a mɛn dɛ munna u b'a directeur le bila a bɛ bila kun jumɛn kelen na n'an ko bi directeur b'o k'a ye directeur bɛ bila kun min na ko k'u fɔ a ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka bɔ mɔgɔ nɔfɛ directeur nɔfɛ a fɔlɔ ye nin ye ni maa ɲɛna jama b'i kɔ ni maa tiɲɛna i tɛ jama sɔrɔ. Walahi an bɛ dumuni kɛ minɛn min kɔnɔ dɛ a kun tɛ yen directeur wari b'a position ka dumuni kɛ sa dɔgɔtɔrɔ ma yan ni ye dumuni kɛ minɛn fo n'a bɛ bɔ ni zɛmɛ de fotiri bɔ a jukɔrɔ fɛ haramu dɔgɔtɔrɔ kan ka dumuni kɔ kɔnɔ wa a ye kandi dilan ka ɲɛ ka yɔrɔ bɛ gɛlɛya e yɛrɛ filɛ nin ye a filɛ ka dilan de an ka sabali sa sɔrɔju ka sabali an tɔɔrɔ la walahi an tɔɔrɔ la ya yire yɔrɔ ye ya ye magari yɔrɔ de ye bandaw an t'a kɔ dɛ mais a ka miiri a ka sabali a ka nin tɔn kɔni nin barika de walahi nin barika de n'an bɛ sa an bɛ sa bi n'an bɔra n bolo an jɛra ni saya ye u k'an faga an jɛra n'a ye walahi an tɔɔrɔ la walahi. olu bɛ ka kɛ poste ɲini de kama o kana an kan t'o ma dɛ mais n'a bɛ ka kɛ baarako de kama kɔni directeur bɛ baarakɛla ye bi a ye baarakɛla ye sini depuis ale nana waati min na miliyɔn 800 o juru de tun bɛ Gabriel Touré la ale nana ka juru bɛɛ sara bi an bɛ yɔrɔ min na 113 millions a ye baara kɛ ka wari don baarakɛla ka wari bɛɛ sara maa si ka juru la kan na n'olu mɔgɔ bɛ poste ko la u b'a ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ yan t'o ɲɛnabɔ yɔrɔ ye an b'an ka baarakɛla de kɔ an t'a labila maa ye bi an t'a labila maa ye sini a ka jija o ci la. Je vais préciser on a fait 10 jours de grève an bɔra la sa au Bangakoun de l'ESSEC l'urgence n'a jamais fermé jamais a kelen ma deli ka kɛ an bɛ taa grève la mais urgence bɛ da yɛlɛ ka baara kɛ mais urgence bɛ da tugulen don même maladie nana dɔn maintenant u bɛ taa couvrir nous on travaille pas en tant que directeur ma. An balona k'a fɔ nin tun ye maa dɔw kan ye kulu in yɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan ni o ye maa minnu bɔra k'a sɔrɔ syndicat m'u bila ka bɔ dɛ u yɛrɛ dama baarakɛla ninnu ka ɲɛma dɔ ye Umaru Wage ale yɛrɛ kɔrɔfɔta kɛnɛ kan an ka lamɛn. A ye kumana mɛ kulu wula fɛ ko an ka DG relevé la mais an b'a dɔn a relevé la kun kama ni kuma in fɔlen a ye maa min sɔrɔ cogoya la bɛɛ cogoya yɛlɛmana maliyɛn de ko k'u mago bɛ baarakɛla la mais n'an y'an garisɛgɛ baarakɛla min na an banko o la wagati dɔ kun tɛmɛna an fɛ yan an ka yirisunin ko kun gɛlɛyara yan i bɛ kalo 5 de kɛ nɔfɛ i t'a sɔrɔ mais ala ni cɛ in barika kalo 3 man ka yirisunin sɔrɔ siga foyi t'o la yirisunin kun tɛ sɔrɔ ni gɛrɛfu kun ma kɛ mais o tɛ bi o tɛmɛnen kɔfɛ bi i bɛ don tali kɔnɔ bi i b'a sɔrɔ a jɛlen don fasa jɛya dan de don o bɛ mɔgɔ sɔn hakili la o b'a dɔn k'a fɔ ko jɛya o ye kɛnɛya taamasiyɛn dɔ ye cɛ in yɛrɛ kɛlɛkɛ bɔlɔfɔ la a y'a fɔ fana ye an jɛ sɔrɔ a nana an fɛ yan a ye ko lamaga ko min an ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ kelen a ye service kelen bɛɛ ta ka don kelen bɛɛ la ka taa mɔgɔw ɲininka mun degun bɛ aw kan bɛɛ y'i ta lagali a ye bɛɛ lamɛn a ko n'a sɔrɔ ma an bɛ nin bɛɛ dilan kalo 6 ko ye kalo 6 diyan dɔrɔn kalo 6 san 100 san 10 mɔgɔ dɛsɛra min na k'a ye kalo 6 diyan an y'a ye a y'o lamaga an ka yirisuni o nana a nɔgɔli la an ye matɛrɛli fitinin min tun b'an bolo tensiomètre saturamètre thermomètre ani matɛrɛli wɛrɛ o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ waati kɔnɔna la bi dɔgɔtɔrɔso service jɔnjɔn bɛ ne bɛ ka dilan bi kelen tɛ a bɛɛ bɛ ka dilan aw ko ko baarakɛlaw an bɛ waati dɔ min bi a ye mɔgɔ 80 denbatigi minnu kun bɛ n'u t'a dɔn olu ka ko kɛ cogo min na denbatigi minnu kun bɛ u t'a dɔn k'u ka nɔɔsiw sara cogo min na u t'a dɔn k'u b'u den balo cogo min na u si tɛ bila fonction publique kɛ tiɲɛ don a ye baara ɲini ka du bɛɛ lajɛlen ba jeliya kɔnɔ a ma kɛ dogo la dɛ a t'u fɔ dɛ a t'u ba dɔn dɛ mais ala y'a kɛ bi olu mɔgɔ ninnu o b'a fɔ alhamdulilayi rabi alamin mais a ma ban nin ye ko daminɛ ye min bɛ min fɛ
On va tout décider ici aujourd'hui ce matin. Plus jamais ça. Je dis bien plus jamais ça. Aujourd'hui, la lutte continue. On y a les lots. On a le congla comme la glace. On manifeste. On a wada wasandamba. On a pas la galadi. Namake barateke on t'a gauté qu'on a. Comment on a ok. Ambaloran kafoni tu es faso de Ukrainiana barakela yoro in barakela ukanye. Uka la fasali tomba yere o nyema ni asoro Jimmy Kante bara yere au mublala akoda mena chogodi ayre nana Gabriel Touré la kabani ka anto no ngi olu jole Gabriel Touré dala o kali non ka morceau bien de siribu te la wasa ka sibu kan songo ya donja ande ni o yaye seben tule o bolo sen do kali kan seben mo kan o ba dira ka foko amba anga directeur fe anga directeur temi Ablaye Sanogo dro ante mawre fe ni Ablaye Sanogo te Ablaye Sanogo Gabriel Touré directeur de ni asigiri be sankele ani do ningo anana Gabriel Touré soro la halaya dola ka kan sesri kara sawie ka Gabriel Touré bo dinga do kono barakela ka hakeni do tunde munu soro ka gelen o bolo doni akara sawie ka olu sigi senkan inafo istun ani prime garde ani barakela ka hakeni sani wa fin taman tunde ni tunte Gabriel Touré kono yana le kana inafo jilita do o jilita o da kesi anani fana kara sawu manye aya soro radio do tunde Gabriel Touré la radio tunte ka sika bara fo ite kedo abara udangi na kaso ale mana foro ngale de gardiga donala ade kila arabi sira ka daile wa arabi ni katika barake o be kam saka don la di to so kono num be kala so bi saka so mu ni barake la chaman jifa akira ma kono ka foko a abi se ka ken Gabriel Touré boto e tinga kono donc a bani ka yete ka foko o directeur willa suko andu sebese ka matri anora ni fini gram ko e akila o balla barake la chamana o de ko son so madina ka soro syndicat ka wili kante ka soro tekulu foi ka wili kante barake la do fra fra ngonga bu kan son go adira barake la tun jole de dala o kuma wa amanga directeur fa amanga directeur fa anga directeur ti ta roshi anga directeur ti ta roshi o fini la ka uni o ye police ye maintien d'ordre o lu fana ye aye jama be ta chukuna o lu willa kana hakila ulu nale o ya to apoye fanga soro don mamunu tume kono na ulu fana na bo ka fara dala mo kan donc o jama de tume Gabriel Touré dala na jama na ya ka se haka dola directeur ni re ni jama de ka fo kala ale jiko ma tungu o ale ka wili ka bo directeur la ko mangi o directeur re jigina kana kuma jama fe ka fuli ke ka nesi jama ma kan ni o fe ko na ya soro ko le kan ke ale yere de deme kama ale rani fe be ka ka bara akila o kara fray mau ye kenebla ka ka bara fe wala amero na ko sisa mangan ko ni magara ambalodan kafoni Jimmy Kante kanye mire Gabriel Touré ni tu es à la fadali kela ulu ka nyema yere de ame fe mi franin kan ni dabal banko de nyema ya de dabora nin kama ngaka nyema ke damane ira bebe kule walma ni mawi ka ba jasranda menena kunungo bebe igani soya ira ka foni nyema min fle nyema go nyumando utafe akataka boye wa ubeni de fe ni nanywane nyema yala ni manchande ngan nyema dobe nulubita walma nyema dobe ayre ka ala del te foye luka taka bwa kuna walma ala ka nyema ya menolula o te nyema ya ide nyema ya ala de bi kai aseba ala de ka e kai fen vidini ndo be e doka nyema e shini e ba soro alni e ka nyema makoye ubusega fembe ke e retsega mununke use masara mani mi no ye sugandi ka fo ko ni fen kalfarima doro ala la jarabi do o kana keka pointi genge mako kungula walma ka keti e yele e ba fo ko saya shufolo o e kojugu badi ambe femi fo nyemo ni nyena fembe be nye keleni no fe ko soka ni ame sadama kungulo do e kai bebe girina bebe kigadu suma kasa ira mashiko kwa titakabu kuna wa mani mamanyo sola de ayre kala kana madama jama dara noka ka foni nyema ne kutano anwere sonika kumama o ba yire ka fo itlenia de o ba yire ka fo ibulu de nyoma de fembe faraninga anga jamana bilama marabe mamunu mbulu ka fu ye ka sabali jamana imana mashikelenga ko mene na uka wuliga do munu be sina be aka laje ka jite bina bebe kulela famba la yele fe ni jite mene be Gabriel Touré min fleni ni asoro we kenya so min be ni asoro e ma gwanza on civil uka furagali yoro do o nyema kanu ka soro asie tuguni ka soro o watikele kona na turasi do tro so olu do be jabali ni en nampala laje be ni ulaka mochi mara laje be sura su be yoro munu na be surasi docteur fabe fode ko ni médecin civil ani médecin mimbe ni asuro médecin militaire ko beto sena ulu kanga bla civil kuna de mi e colonel wi tayro chama bula ko ko na bebe surasi la ka chama ba yoro mena be ni docteur kalamba bolula uku bla yoro la nu banana walma ne gela usoro ka furageli takanye soloma ambu fende kateme be ka foku na klimu dugora an fe ka suruye kalamin ke o kalante dore de
gɛlɛya yɛrɛ de don ka se ka wuli ka jɔ ka faso bɔ nɔgɔ la an ka colonel caman ba bɛ bureau kɔnɔ bi sena taama ka gɛlɛya dɔw ma ni kɔni taamatɔ la ye dama o ye ka wuli ka taama ka don mobili kɔnɔ de la n'a fɔra k'a fɔ fasodenw jigi dalen tun b'a kan k'a fɔ ko sɔrɔsilakaw k'a sɔrɔ fanga bɛ politikimaw bolo n'olu ka nin kɛ kow kɛcogo walima ka fɛnw tilancogo ko a ti taa sɔrɔsilakaw ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na nka ni sɔrɔsilakaw yɛrɛ y'an sɔrɔ bɛɛ bɛ tɛgɛrɛ fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali yɛrɛ tor'olu bolo ka ban o waati kelen kɔnɔna na jamana bɛ dingɛ kɔnɔ ka tɛmɛ waati tɛmɛnenw bɛɛ ka bɛɛ dabali bannen bɛ bi an taara an bɛ ko yɔrɔ min na ka taa an jɛ yɔrɔ min na u ka wulikajɔ kɛ nin baara minnu bɛ senna bi u ka jateminɛ n'a kɛra an ka jamana bɛ basigi n'o tɛ an bɛ bolo min ka fasodenw ka bana gannen don dɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsiba basigi ni lafiya ko sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye découpage o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ min ye ka dɔn k'a fɔ maraw kɔni u caman bɔli baara minnu tun bɛ senna nin waati laban ninnu kɔnɔ a kɔni kɛlen bɛ mankanba ye yɔrɔ caman na tuma min na sualakaw ye mankan wuli ka na marakalakaw olu ka wulikajɔ ka siratigɛ yɛrɛ kɛ o waati kelen kɔnɔ a kɔrɔ vala fɛ ka taa se jamana camancɛ valaw fɛ maa caman bɛ yen bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka dusuma kasa yira Montorokaw yɛrɛ ma dogo u ta la dɛ olu y'a yira k'a fɔ k'olu ta kɔni olu yɛrɛ dabali banna jamana ma ɲɛmaw fɛ bi olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ o kumatigi tun ye maa min ye o ye Sidi Ba ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Anw ta tɛ k'a fɔ ko ka cercle de Mondoro créer parce que nous voulons an bɛ fɛ ka kɛ a damana cercle ye non o tɛ fɛn bɛɛ y'a yira bi k'a fɔ Mondoro cercle n'a bɛ daminɛ Bulkesi la ka na bila fo Ortongo la n'o bɛ fo yɔrɔ commune n'o bɛ Toro fɛ ni espace i bɛ se ka 190 km boli o espace kelen kɔnɔ k'a fɔ ko o yɔrɔ tɛna kɛ cercle ye o bɛ to ten san laban in kɔnɔ an ye gɛlɛya o gɛlɛya ye Bulkesi jɔn tɛ Bulkesi tɔgɔ dɔn Mali la gɛlɛya minnu kɛra a kɔnɔ fɛn o fɛn kɛra a kɔnɔ donc o gɛlɛya ninnu bɛɛ de kama an y'a ɲini ka kɛ cercle ye ka kɛ cercle ye parce que k'an bɛ kɛ cercle ye diyagoya o tɛ fɛn dɔ bɛ yen bi Mali la n'i y'a ye bi gɛlɛya nana an ka zone in kɔnɔna na parce que administration de tɛ yen administration tɛ Bulkesi administration tɛ Tigela administration tɛ Yangasaju a tɛ Julu anw hakili la n'an ye administration ɲininkali kɛ a kana nin zone kɔnɔna na o b'a to basigi bɛ na gɛlɛya minnu bɛ yen minnu y'a to mɔgɔw b'a to k'a fɔ ko État kana se o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw gɛrɛ État la n'u kana an administrer an ka administrer fana ka da mun kan bi bi in na anw b'a ɲinina de État ka na alors que dɔw b'a ɲinina an ka contrée in kɔnɔ ka État ko kuma ban ko yala an ka soumission kɛ sariya la dɛ an ka soumission kɛ fɛn wɛrɛ la an t'o ɲinina anw b'a ɲini bi Mali in gɛlɛya bɛ cogo min na administration ka sigi ka na nin zone kɔnɔ ni Mondoro cercle créera ka Yangasaju arrondissement créer ka Bulkesi arrondissement créer ka Tigili arrondissement créer o b'a to administration bɛ gɛrɛ a ka administrer n'o gɛrɛl'o la o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya caman bɛ yen et puis an t'o dɔrɔn ɲinina dɛ ni administration nana anw de b'a légitimer anw population de b'a légitimer. An balana k'a fɔ nin tun ye Sidi Ba ye u y'a fɔ cogo min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ basigi ni lafiya ye an ka mara kɔnɔ ala k'o sabati kunungo fara ɲɔgɔn kɛra ni ala sɔnna ma Suala Jabali Dɔgɔfiri a ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan kunnafoni nataw la an b'a tɔ pereperelatigɛ d'aw ma n'an bɔra ye hali bi découpage kan Ebou Sy an ka jamana kɔnɔ na ale ye ɲinikɛla dɔ ye a da sera ma min ye ka dɔn k'a fɔ bi mara caman bɔlen min n'o ye découpage ko min bɛ sen na bi ale hakili ye mun ye an k'a lamɛn. Découpage ni aw yɛrɛ ɲɛ b'a la o bɛ fɛ ka yɔrɔ bɔ ɲɔgɔn na a baaraw actuellement mankan yɛrɛ b'a ko la an y'a ye mɔgɔw bɔra gouvernement Raoult bɔra u ko k'u ti jɛn n'a ye an ye mɔgɔw fana ye marikala découpage ni y'a jateminɛ a daminɛna waati min na a daminɛna kabini le 2 mars mars kalo tile 2 2012 ATT ye loi dɔ de ta a ye sariya dɔ de ta jamana kɔnɔ a ye sariya ta jamana kɔnɔ et puis a y'a promulgué donc a y'a bila jamana kɔnɔna na donc sariya min bi baara a baaraw daminɛna o sariya de kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛna kɛ région ye yɔrɔ dɔw bɛ kɛ cercle ye donc yɔrɔ bi bɔ ɲɔgɔn na ka to ka taa donc mais ATT lorsque ale ye décision ta a ye loi ta ale ma se ka bɛɛ lajɛlen kɛ parce que n'i ko k'i b'a bɛɛ kɛ a ma nɔgɔn parce que n'i ko k'i bɛ yɔrɔ bɔ ɲɔgɔn na ka rivalité ka bon kosɛbɛ parce que c'est compliqué dugu dɔw bɛ yen u ti sɔn ka mara dugu wɛrɛ fɛ fo ka diɲɛ wuli n'an ma lasigili kɛ n'an m'u lasigi ka kuma n'u ye a bɛ temps ta kojugu c'est pas facile donc o rivalité bɛ yen donc c'est pas facile n'i y'a ye ko bɛ ka kɛ manifestation bɛ ka kɛ transition n'a ko k'a b'a yɛrɛ kɛ il faut du temps a baara ma nɔgɔn parce que déjà a mankan bɛ ka wuli nin dossier modèle ɲɔgɔn k'o to ye fɔlɔ ka tɛmɛ ni baara wɛrɛ ye parce que non seulement n'a sera ka kɛ a bɛ na ni dépenses wɛrɛw ye parce que région bɛna caya
cercle bi caya yoro chama mi caya et puis maire bi caya député bi caya au bela gene au be dépenser baw de pour notre état de mi yoro ma état mo bi war chama la pour élection organisée état mo bi fin chama la parce que ATT aller sera ka yoro fla don les régions aller ma continuer à faire ala ka hinala mais ma ça continuer à faire ibeka fana nana ibeka sera ka cercle content mo kumbe na aller sera ko région yi mais même là encore au région yi mais abara toma bon abara to ka chalbi parce que c'est-à-dire cercle de la région et donc arrondissement d'Ofnabi ou Fnabi la cercle et puis il faut faire découpage Thomas Banko Tambata donc on a là vraiment il faut faire extrêmement attention à un tel dossier ambalona ka foni tu e busikanye ambe dugo ke anga jamana yarabi ala siraw sirabina na basigi ala ka anga jamana blu siraka nambura e ambalona ka fo mi barakela utola dungenele jensignani kona na mekalo kona na ubara bu lada ubitle o kerasowe la fatali tonja mambe uluku ka nyefoluke feraj mende bebe ni ya soro no kanga tike ka nyesi la fata tongo ere o bara usaria umasango be wuliga do kanga kecho mena kasika nga jamana ka abla basiki mene ko barakela ka ke ko sabati o keneka mi ka do ka fo sidetem ye unyema ni ya soro e amadou no amio gindo ale kuma ta keneka kuma mi fo ofle anye min koroshi abe sansaba sanani bosisan beyaye tumabe nini ngrew bana dowere dibe damne o bayira ka foko mali asika fo o kadogo na kera fana mowtu ka décision respectée o buna ke mowbe botuguni ka foko o mason effectivement o bita grève la ni yowe jamana wa jamana na akagele o jamana ka seka barake pour que jamana dio ka seka bo nogola mais gouvernement ani employeur ulu de kanka disposition ta ni engagement minta o ku jija o ko batu ni ma iti seki ka engagement batu eni mo menu sigara ka kuma ibu wili sani o don ka se ka fuye ninde yembali nganinke ou be ninde yembali nganinke mais ni ma fuifo edu yamariata ima seka batu c'est normal barakelaw moyen wéré tout bolo ou be ulu fana be bo ka foko mason gouvernement ku traité tan anyaye jamana mimba an lamini imwala a jamana wulula be wiye tondo sigi abe fait conseil national de dialogue social abe jamana wulula ni bela imwala ni conseil national de dialogue social président de ya signé wadu kabini 2009 à Santani Fladénina président beye yamariata ka foka ambe nan sera anga jamana na ambe ni commission nationale de dialogue social ni amba sigi pour que sika foka ben angana se ka ta kele chamanna jamana to be yake ni malite a papelu signana wadu kabini 2009 Mali Santani Fla e maseka dialogue national sigi ika jamana na oye malo ya bilbilidi parce que di ni fenni bi nan yaye yoromi kelebina wuli ni tonni bi seka sigi jona ka mo wele munde bawche ka ko mufe sani grève ka ke mais o te Mali kono yanno anyi fen flana mi c'est que baro kalo fana ni yaye Mali kono yanno central syndical nani de bien ni tara Sénégal central mi bien aga tani mugay ibita Mauritanie alfred tani woro de bi jamana mi central ka dogon oye Mali de oye central nani de mais central nani ni o desara ka si ka kuma kilin fo barakelo to wala be ba fo mbeta kuma ne ka mo to wala ni barakelo farama haki soro ka fo na mabolo di nyogo ma anga se ka don ke barakelo ye kilin yi an fana kanka ke kilin yi hakilna fan falala anga sigi anga bolo di nyogo pour que ka barakelo ka ku yena bo anti se ka barakelo bo no wala ambalona ka fo kenenka ministre sombenga barab nyesnembe cha barakelo ko kwenyene bolima oluka chebo metume keneka salfu bagay wale kuma ta keneka emi fo ofle barabla kacha barakalaw fɛ sisan mais an yɛrɛ ye kun minnu y'a la kun damadɔw de don a fɔlɔfɔlɔ ye min ye insécurité ani covid-19 nana gɛlɛya don baarakɛyɔrɔ caman na o de y'a to bibi na gɛlɛya bɛ baarakɛla caman kan parce que o tun bɛ sara min sɔrɔ ka kɔrɔ a tɛ se ka u bɔ tuguni ko gɛlɛyara dan an y'a ye o gɛlɛya ninnu na o ye baarakɛlaw bila ka a ɲini patron ka dɔ fara u ka sɔrɔ kan an ye kun filanan mun ye o ye k'a fɔ sigikafɔ de ka dɔgɔ baarakɛyɔrɔ kɔnɔna na pour que ka bɛnbaliyaw kunbɛn ayiwa ni o sigikafɔ ninnu ma caya furuku min bɛ kɛ patron ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a laban bɛ yɛlɛmɛ ka kɛ mankan ye ni bɛna ni baarabila ye alors an bɛ se ka min yɛrɛ fɔ ka fara o kan o ye bibi na a sera an ka se ka kalan kɛ syndicat ɲɛmɔgɔw kunna pour que u ka se k'u ka syndicat baara kɛ ka ɲɛ syndicat baara faamuyabaliya ninnu caman fana bɛna ni baarabila sɛbɛnw bilali ye joona joona
k'a sɔrɔ ni syndicat ɲɛmɔgɔw tun sera ka faamuya dɔw sɔrɔ o faamuyaw tun bɛ se k'a to u tɛ girin ka baarabila sɛbɛnw bila joona a fɔlɔfɔlɔ o ye ka bɛnkan sɛbɛn ɲini ani baarakɛlaw ka syndicat jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'an b'a fɔ ma ko pacte de stabilité sociale an ka bɛn donna nataw la ani gɛlɛyaw nana an b'a gɛlɛyaw furakɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di donna nataw la n'an bɛ fɛ ka dɔ fara saraw kan an b'a sigi kafaw kɛ cogo di donna nataw la ni gɛlɛya dɔw donna jamana kɔnɔ ani baarakɛlaw bɛ se ka sigi ka bɛn fɛn dɔ kan cogo di o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛ fɛ k'o kɛ sɛbɛn ye gouvernement bɛ bolonɔ bila min na ani baarakɛlaw ka jɛkulu bɛ bolonɔ bila mun na filanan ye min ye n'an bɛ fɛ k'o kɛ teliya la o ye ka sigi kafɔba dɔ kɛ n'an bɛ min wele ko conférence sociale alors gouvernement y'a ɲini ani baarakɛlaw ka sigi an ka kuma baarakɛyɔrɔ gɛlɛyaw kan an k'a bɛɛ fɔ n'an y'a bɛɛ fɔ an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bɛn an bɛ se k'a furakɛ cogo di donc an hakili la ni o sigikafɔ kɛra an da bɛ se baarakɛlaw ka gɛlɛya caman ma wa an bɛ fɛɛrɛ minnu sɔrɔ a la an bɛ jɛ k'olu fɔ ɲɔgɔn fɛ ka bɛn o kan wa k'a lawaleya ɲɔgɔn fɛ. an balɔrɔ ka fɔ ni tun ye Salifu Bagayogo kan ye bɛnɲɔgɔnya bɛ na an ka jamana kɔnɔ na sira o sira fɛ ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye kɛmɛba denmisɛnnakaw y'a yira k'a fɔ bi na k'olu ka mara de kɔni k'olu minɛnen bɛ ka di siniwaw ma n'o kɛra gɛlɛya ye u ka ba kɔnɔna nɔfɛ ka maa dɔw minɛ n'u ka tugarange u bɛ wulikajɔ la ni waati na u ka sifinnakaw olu ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ye Sanbali Keyita ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Siniwa ko in bɛ yɔrɔ min bi kɛɲɛba jamana kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la Mali kɔnɔ mais n bɛ bɔ n bɛ se ka min fɔ maliyɛnw ye u k'a dɔn k'a fɔ kɛɲɛba tigiya bɔra Mali bolo dɛ a tigiya bɛ siniwaw de bolo bi ni siniwaw ye min fɔ kɛɲɛba dugukolo sanfɛ bi o de ye tiɲɛ wa o de bɛ kɛ maa si tɛ se ka u kan sɔsɔ n'u man da la u ka ci lase président ma a yɛrɛ ka kuma dɔw fɔ kɛɲɛba siniwaw k'a fɔ ni min ta kɛra diɲɛ b'o ye an ka mɔgɔ minnu minɛna mɔgɔ fila Woroga ni Salgado u minɛna k'u don kaso la pour que ka siniwaw la lafiya u taara siniwaw sɔrɔ ba cɛmancɛ la ko siniwaw ma a ka daɲa ka ban ka ba kɔnɔ bi samedi yani vendredi prochain cɛ a ka minɛnw tɛ aw ka taa an tɛ kɛlɛ nɔfɛ an tɛ woyo nɔfɛ o kɛra samedi dimanche convocation nana lundi audition mardi u placera su manda a dun kɛra dɛ bon an ka dugukolo poro min bɛ kɛɲɛba an ka population bɛ siran parce que bugɔli min kɛra 2018 o ni bi cɛ mɔgɔw hakili man sigi parce que mɔgɔ min tɔrɔ la a bɛ taa fɔ mɔgɔ 5 don o traumatisme bɛ mɔgɔw kan mais fédération de la commune de Jalafara min bɛ Faransi olu commencera k'u constituer avec maître Bacili pour que a degun min bɛ u balimaw kan kɛɲɛba jamana kɔnɔ f'u ka se ka sira la a ye point de presse dɔ kɛ o tɛmɛlen kɔfɛ donna nataw la a ka kan ka taa i se min fɔra k'i ɲɛda tiɲɛ n'a nkalon kan n'a bɔra o la o tɔmɔna falen min na an b'o fɔ ɲɔgɔn ye n y'a fɔ n ko ni siniwaw ye min fɔ kɛɲɛba o de bɛ kɛ ne nana ne ni deuxième directeur an siginna u ye jeune fila ninnu datugu ni sɛbɛn min ye n y'a sɛbɛn yira la ko sɛbɛn n'u datugu ni sɛbɛn de ye nin tɛ mɔgɔ si yamaruya ka dingɛ sen ka tɛmɛ 50 cm kan an dun ko k'u datuguna ni nin sɛbɛn de dɛ a ko permite diɲɛ kɔnɔ min bɛ di ba kɔnɔna la minimum ni ba cɛ 500 mètres mais ba cɛmancɛ la o permite ni mɔgɔw fɔ ale m'o fɔ ale ma sɛbɛn di mɔgɔ ma bi a ma di mɔgɔ ma sini mais ale bɛ min fɔ anw ye population de kan ka wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ sinon a baara tɛ se ka dabila siniwaw bɛ k'o kɛ jagɛlɛya min kan parce que a bɛ fɔ siniwaw ɲɛna kɛɲɛba a ye taa ba kɔnɔ a ye taa kɔ kɔnɔ n'u sera ma a ka na an bɛ t'u minɛ an b'u datugu siniwaw b'o jagɛlɛya de la an ka baw kɔnɔ bɛɛ b'a kalama foyi tɛ bɔ a la hali ne yɛrɛ min filɛ nin u ko ne sera kɛɲɛba don k'u bɛ n datugu siniwaw n'u ka mɔgɔw parce que ko ne bɛ ka min fɔ siniwaw ma o man kan ka fɔ mɔgɔ n'i ta bɛ se siniwaw ma kɛɲɛba bi u b'i datugu faamaw fɛ u ko ne yɛrɛ sen mana se kɛɲɛba don o bɛ n datugu ayiwa n ko tɛ baasi ye jamana ko kan olu ka dɛmɛ kɔni ye min ye olu y'a yira k'a fɔ min kɛra bi a tɛ bɛn ma a tɛ bɛn u ma sini parce que olu bɛ jamana ko kan u b'a ye jamanadenw ka hakɛ bɛ cogo min jamana marabagaw fɛ ka tila ka ye Mali kɔnɔ o contraire de bɛ yen a tɛ kun olu fɛ bi a tɛ kun olu fɛ sini olu bɛ wulikajɔw kɛ ka ko sama fo diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama wulikajɔ min kɔni b'an bolo fɔlɔ an bɛ fɛ ka welewelekan da ka se maliyɛn bɛɛ ma mɔgɔ ni hadamaden ka hakɛ ka gɛlɛn i bolo an bɛɛ ka bɔ an ka ɲɛsin kɛɲɛba ma ka kɛɲɛba bɔ bolo la parce que mɔgɔ bɛ se ka kɛ degun dɔ kɔnɔ i tɛ se k'i bɔ ni maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan k'a kɛ ala yɛrɛ kama an ka kɛɲɛba libéré o de bɛ bɛn sinon maa si kelen tɛ se. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Sanbali Keyita la an bɛ dugawu de kɛ ni ba ye cini kɛ olu kan ka samɛ an ka jamana kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'a ma basigi ni lafiya ka se k'o sabati n'an bɔra ye énergie du Mali o ma ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ kɛ min ye wulikajɔ yɛrɛ ye k'u ka daw yɛlɛ u ni maaw ka se ka don k'a dɔn gɛlɛya minnu bɛ yen ka minɛnw yiraliw kɛ o senfɛ u ka ɲɛmaa Umaru Jara a ye nin baara in kɛ kun jumɛn de la an k'a lamɛn.
nana ni nin ye aw yɛrɛ b'a dɔn avril kalo daminɛ na kurantigɛ cayara Bamako tun t'a an yɛrɛ ka laɲini ye mais an y'a ye fana k'an ka clients n'an ka consommateurs dimina à juste titre parce que an kan ka courant de d'u ma an tun dɛsɛlen don ka courant d'u ma de façon continue donc an y'u ka réaction ye an y'u mankan mɛn à partir de là an y'a essayer ka baara dɔw boloda an y'a faamu u ka kumaw kɔnɔ fana ko fɛn caman bɛ yen kunnafonilen t'a la t'a dɔn effectivement k'a faamu problème yɛrɛ mun poselen don secteur kɔnɔ donc o de la an ko k'an b'an ka yɔrɔ dayɛlɛ an b'an ka clients wele u ka na an ka yɔrɔ lajɛ ɲɔgɔn fɛ an k'a ɲɛf'u ɲɛna problème minnu b'an da la a na kɛ u n'an faamu ka ɲɛ ka tɛmɛ bi kan o de ye yɔrɔ dayɛlɛ sous secteur de l'électricité yɛrɛ problème ba dɔ ye mun ye a problème ba yɛrɛ ye mun ye c'est que ale domaine nin na investissement ma kɛ a ka ca ni décennie 3 ye fɛn mun de don courant baara de don courant tɛ se ka taa ni investissement tɛ an ye plan dɔ de dilan an bɛ n'o plan de bila en marche o plan partie dɔ b'a la an ni privéw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu bɛ courant pour ba feere an ma prix la prix mun bɛ bɛn an ma partie dɔ b'a la an ka bailleur de fonds classique y'o yɔrɔw financer BOAD BAD BID olu y'o yɔrɔ financer partie sabanan an bɛ k'o de wari ɲini o wari o bɛ sɔrɔ cogo mun na an bɛ na table ronde des bailleurs des investisseurs de organiser ni ala sɔnna yanni kalo kelen ni tila cɛ o bɛ organiser pour k'an ka se ka investissement ba kɛ secteur la secteur bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ ka se ka o milliard mun kan ka ɲini sisan à peu près 500 milliards. An balaran k'a fɔ ni tun ye Umaru Jara kan ye EDEM ale ɲɛmaa u y'a fɔ cogo min na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kana se ma ka fisa wuli ka bɔ nka n'an nana lajɛ a dɔ bɛ dɔ la ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya min bɛ yen ko maaw bɛ jɛ ne ka se ka doni ta ɲɔgɔn fɛ ala ka kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra ye an balaran k'a fɔ bi an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔnkilidalaw ko don olu kɔni k'olu bɛ gɛlɛya bala bi na o gɛlɛya u ka kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko FEDAMA o ɲɛma Adama Traoré don ale b'o ɲɛfɔ an ye gɛlɛya in kun ye fɛn jumɛn de ye an ka lamɛn. Jamana caman na artistes bɛ dɛmɛ de bɛ se olu ma u bɛ dɛmɛ u ka baara la ka d'a kan maa mun don kalo damadama samiya kɔnɔna ɲɔgɔnnaw na anw tɛ se ka baara kɛ sunkalo kɔnɔ an tɛ se ka baara kɛ o waati ninnu an bɛ jɔ de n'i nana ni waati wɛrɛ tɔw la an kan ka sɔrɔ fɛn sɔrɔ waati min na n'i ko an kana fɛn kɛ o waati e dun ma fɛn di anw ma y'a dɔn a ka gɛlɛn anw dun bɛ yɔrɔ min na sisan hali ni y'a ta artistes ka FEDAMA yɛrɛ ka dagayɔrɔ la anw ma dɛmɛ si sɔrɔ ka bɔ gouvernement ka fan fɛ ka se artistes ka o fédération ma y'a dɔn maison de la presse bɛ yen o ka yɔrɔ b'a bolo wari bɛ da aw ma fɛn tɛ dun tɛ d'anw ma fo anw bɛ n'an ye kulukulu min sɔrɔ n'an ye ɲɔgɔn dara diɲɛ ye an ye kɛɲɛrɛ da ka dɛsɛ ka deli kɛ ka dɛsɛ yaasa o n'a ɲɔgɔnnaw n'o tun b'an bolo ni musaka bɛ d'an ma an bɛ se k'an yɛrɛ labɛn n'o ye an bɛ se k'a fɔ an bɛ se ka dɛmɛ don d'o ma fo anw ta kɛlen bɛ sisan don o don kulo de bɛ bɔ arajo ni telew ni fɛnw na a karisa dɛsɛra a dalen don a ye ɲɛ an ma an bɛ na nin soirée in kɛ ka wari kɛ k'a dɛmɛ ni o bɛ ko mun na ni nana fɔ o mɔgɔw ma tuguni ko bɔn ko olu ka u bɛ dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ n bɔlen mun na ko k'o dabila a dun ka gɛlɛn a ye layiru ta an ye fɔlɔ la k'a fɔ festival ni fɛnw ni activité minnu jɔra an bɛna dɛmɛ lase aw ma a fɔ ko ɲɛna a ma kɛ fɔlɔ min bɛ n bolo de ye ko o ka lajɛ u ko hakili to jamana kɔnɔ seko tigilamɔgɔw la artistes fana sɛgɛnlen don. Adama Traoré a fɔra cogo min na yarabi ala ka dɛɲɔnya min ye basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ dɛmɛɲɔnya k'o sabati n'o tɛ tiɲɛna ka kɛ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ sango ɲinɛ sunkalo yɛrɛ e yɛrɛ dabali bɛ ban hali dɛmɛ minnu tun bɛ kɛ ka kɔrɔ yɔrɔ caman na bɛɛ bɛ kule la wa dɛmɛ sɔrɔso bɛ na ni kuyida ye min ye ka dɔn k'a fɔ bi na gɛlɛya kɔni bɛ fan caman fɛ wa minnu bɛ n'i y'a suru bɛ dɛmɛ kɔni kɛ dɛmɛw dɔgɔyara nin sen na dɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ka kule fan caman fɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi suntigɛ baaraw ka se k'olu sigi sen kan kulu dɔ bɛ yen minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu fara ɲɔgɔn kan ka se k'o baaraw kɛ o ɲɛmɔgɔ ye Yusuf Sidibe ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Yusuf Sidibe mouvement NTM secrétaire général n bɛ o jɔyɔrɔ fa ayiwa hakilina in dɔwɛrɛ tɛ komi an bɛ sunkalo la kalo barikama don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo don donc an ye kunnafonidilaw wele bi ka sun tigɛ n'u ye walasa cikan kunkurunin min b'an bolo o ka se ka o lasa seyɔrɔ sabula aw ka kumakan bɛ taa yɔrɔ min an ta tɛ se yen donc n'i bɛ fɛ i ka kumakan ka taa yɔrɔ jan wajibi i ka kunnafonidilaw wele an kɔni y'a jateminɛ ka sun tigɛ kunkurunin labɛn sunkalo tɔ de la an y'a wele cikan kunkurunin tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye NTM jateminɛ tubabukan na nouveau type de malien ko maliden kura tɛ komi mɔgɔ wɛrɛ bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan ka na Mali la mais an malien minnu bɛ yan an b'an ka tagabolow de yɛlɛma ka hakilina kuraw ta walasa an bɛ fɛ jamana ka kɛ cogo min jamana ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen sago ye o bɛ se ka lawaleya cogoya min na
NTM kɔrɔ o de maliden kura an bɛ don mɔgɔw kan an b'u kunnafoni an n'u bɛ baro kɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an bɛ mɔgɔbaw ɲini mɔgɔ kologɛlɛnw ɲini minnu bɛ jamana kɔrɔlen dɔn minnu ka hakilina ka bon minnu sigilen bɛ ka yeta ka bon ni an caman jɔlen ta ye an n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jamanadenw kunnafoni an b'a lɔn k'a fɔ Yusuf Sidibe ni tun y'ale ka o y'a fɔ cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye sunkalo kɔnɔna musolakaw jɔyɔrɔ yɛrɛ a ka bon kosɛbɛ min ye Ali Sangare karamɔgɔ wajulikɛla don min bɛ n'i y'a sɔrɔ Bani ka marabolo kɔnɔna na musolakaw baraji jumɛn ni makama jumɛn de b'u ye Ali Sangare an ka lamɛn. I da sera an balimamusow ka baara min ma sisan sunkalo la n'o ye musow bɛ wuli ka tobili minnu kɛ fajiri da 4h du matin 3h du matin ka wuli ka tasumaw minɛ ka dumuniw labɛn ka di silamɛw ma u ka sun don ka tila ka wuli kun lazara fɛ ka dumuni labɛn silamɛw ka sun tigɛ abulaye ni ngomɛ na don ni baraji la an sigilen bi siya k'a f'i ɲɛna dɔrɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni silamɛ muso min sera k'a cɛ ka fani nɔgɔlen cɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka t'u ko a nisɔnjalen a yafalen kɔ cɛ ma k'u da tile la ko fini ninnu ti ja abada fo ala ka yafa muso in ma mais silamɛ muso min bɛ se ka cɛ ka fani wɛrɛ ta a yafalen ko e yɛrɛ ma o ka dɔgɔ safinɛ minɛyɔrɔ la a bɛ kɛlɛ ye en tout cas ko ni dɔ la dɔrɔn a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ muso min sera ka wuli sunkalo fajiri da kelen dɔrɔn ka dumuni labɛn ka di silamɛw ma o k'a dun ko suguri hali n'a kɛra siɲɛ kelen ye baraji b'o la ɲɛnama yɛrɛ mɔmɛ bɛɛ ka nafila seli t'o kɛ fiyewu o tuma an balakaw jɔyɔrɔba bɛ nin kalo in na o jɔyɔrɔ b'an ka mɔgɔya la ka kɔrɔ dɛ mais nin kalo in bolofaba b'a kan o de la n'i ye mɔgɔ ye nin saga in na k'a ka wuli dɔrɔn a yɛrɛ ye a ka taa dumuni kala a yɛrɛ ye a ka dumuni labɛn a yɛrɛ ye ka na dumuni sigi a cɛɲɔgɔn kɔrɔ a yɛrɛ ye siɲɛ kelen dɔrɔn a bɛ tiɲɛ fɔ nka an balakaw de bɛ wuli sunkalo yɛrɛ bɛɛ o tɛ tunako ko ɲuman ala de baara fɛ o tuma baraji b'u ye min ka bon mais u k'a kɛ ni nisɔndiya ye u k'a kɛ ni farifoni ye u k'a kɛ ni kɔnɔjɛlenya ye u ka dumuni minɛnw ko ka jɛ k'u sanuya ka fɛn bɛɛ k'a kɛcogo la n'o kɛra olu bɛ nin yɔrɔ min sɔrɔ sunkalo la mɔgɔ si t'a sɔrɔ mais ni o dumuni tobi yɛrɛ kɛra de f'a ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔlɔ bon cɛ min bɛ se ka muso kunu ko taa suguri labɛn n'a ma kɛlɛ wɛrɛ kunu yɔrɔ la o ka dɔgɔ bon ka bɔ yɛrɛ yɔrɔ o de ye ka baraji bi yɔrɔ ye bon toujours sɛtana de fanga bɛ se an na komisɛnninw na mais kobaw yɛrɛ la a ye kuma ti k'o kan k'a fɔ an balakaw ye k'u jija k'u cɛsiri musoya ye kobɔ de ye musoya tɛ kodenni ye diinɛ kɔnɔ wa musoya tɛ kodenni ye mɔgɔya la wa mɔgɔ tɛ dafa abada fɔ muso cɛ dafala de ye muso ye o la an balakaw bɛ niyɔrɔba sɔrɔ bato caman na mais sunkalo la olu bolo falen don tewu ni baraji ye sunkalo fana baraji ni baraji tɔw man kan laadala ni mɔgɔ min ɲuman kɛ alakira ko o bɛ sara 10 nka n'i ye juguman kɛ o bɛ sɛbɛn 1 ɔ e yɛrɛ k'a jate dɛ ɲuman kelen bi bɛ taama juguman kelen kelen ni ka tila ka taa o ɲuman bi est ce que e ye ɲuman bɛrɛ kɛ mais an ka taa ɲɛfɛ sunkalo la sisan ko ɲuman bɛ sara de 10 sigiyɔrɔma 10 n'i ye sukaro kilo 1 di fanda dɔ ma k'i ye sukaro kilo 100 di sarakati kilo 10 o de bɛ sɛbɛn ka kɔrɔ mais n'a kɛra sunkalo la k'a bɛ triplé munna pour e hakili ka se ka faamu sɔrɔ o la telefɔni b'an tɛgɛ kɔnɔ yan an bɛ taa crédit k'a kɔnɔ dɔw ko transfert ka weleliw kɛ dɔw crédit 200 la 200 ye nka dɔw 200 la bɛ 800 ma ko mun kɛra ko telefɔnitigi yɛrɛ de nisɔndiyara mɔgɔw kɔrɔ nin sanga in na a bɛ fɛ ka bɔda dɔ di mɔgɔw ma bon ala yɛrɛ min y'an da dɛ o de ye bɔda di silamɛw ma nin kalo in na ko n'an ye min kɛ n b'a sara a ye n'a ka sara ɲɔna t'a ye jurumu yafa don wa hinɛ don an filɛ nin ye a sanga min yɛrɛ la nin y'a waatiba ye an balona k'a fɔ karamɔgɔ Ali Sangare ni tun y'ale kan ye ka bɔ Baningo a y'a fɔ cogo min na musolakaw ku jɔyɔrɔba b'u la nka jɔyɔrɔ caman bɛ yen e ka dɔn ɲɛkumu ni danbere bɔ de b'a caman baraji kɔni k'o bɔ a minɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ an balaka minnu bɛ yen n'olu munɲunen bɛ ka sabali ka fɛn bɛɛ lajɛlen to a minɛ kɔnɔ yarabi ala ka baraji jɔ k'u kɔnɔ n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Siri Kulubali an karamɔgɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na diɲɛ dolantan soba FIFA o ɲɛmaaba Gianni Infantine ale tun bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na a ye kuma kɛ baara min n'o kan ka sigi sen kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na kalanso jɔ dɔ don a yirala k'a fɔ ko ni kalanso in kɔnɔ k'a bɛna dɛmɛ don Côte d'Ivoire dolanko la fo ka taa se diɲɛ dolanto bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔ u ka jamanaden fanba kɔni bɔra ni ka taa u ka wasabulon da la ka t'u ka nisɔngoya kɔni yira k'a fɔ ko marisi kalo tɛmɛnen na gɛlɛya min y'u ka kalandenw sɔrɔ kalanden 29 olu bɛɛ lajɛlen minɛna ni ka tunu ni u ye u ka jamana kɔrɔyanfan fɛ ko walew sira dabila ten ko a fɛn bɛ kɛ ko wa k'a bɛ kɛ jamana kɔrɔyanfan fɛ n'an bɔra an bɛ taa Tchad jamana kɔnɔna na farafinna tɔnba Union africaine o maa ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Muhamadi Idrisi Frako ale tun bɛ Tchad jamana kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Tchad jamana mankan min bɛ Tchad jamana kɔnɔna na k'ale dalen b'a la k'a fɔ ko Tchad jamanadenw de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ni kɛlɛ in ban cogoya min na n'an bɔra an bɛ taa Sudan jamana kɔnɔna na Eritrea jamana ɲɛma Azawe Awiki
ale kɔni y'a yira k'a fɔ furugufurugu min Sudan jamana ni Ethiopie jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko ni mankan min filɛ nin ye tan don k'a bɛna wulikajɔ ta furaw bɛ se ka sɔrɔ nin ko la cogoya min na ka se ka ni gɛlɛya ban ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka basigi ni lafiya ka se k'o bɛɛ lajɛlen sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi ye sunkalo tile 25 de ye su in na ye 26 su ye o nafila ani o dugawu ye jumɛn ye karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Baningo Joyi la e k'o ɲɛfɔ an ye. Sunkalo 26 a nafila de filɛ kɔrɔ nin ye o ye jɔko 10 de ye arakan kelen o kelen an bɛ Fatiha kala ani suratul qari'atu al-qari'a mal qari'a fo ka taa bila laban na an m'o kala siɲɛ 1 ka kulu wallahu kala fo ka taa s'a laban ma siɲɛ 5 o tuma ni i tilal'o la i bɛ sɔrɔ ka astaghfirullah siɲɛ 25 arakan kelen o kelen min bɛ k'a la o de ye nin ye ka Fatiha kala ka qari'atu kala ka taa s'a laban na ka kulu wallahu siɲɛ 5 daw kan ne ka astaghfirullah siɲɛ 25 i bɛ sɔrɔ taa ten 5 la mana fila kɛ i bɛ salamu bila mana fila kɛ i bɛ salamu bila fo ka taa a 10 dafa salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ 10 na sa o tuma i bɛna jumɛn de kɛ i bɛ dugawu kala o de ye Allahumma ij'al sa'yi fihi mashkura wa dhanbi fihi maghfura wa 'amali fihi maqbula wa 'aybi fihi mastura ya asma as-sami'in i b'a fɔ Ala ne ye baara o baara kɛ nin sunkalo in kɔnɔ i k'a bɛɛ lajɛlen kɛ baara ye min barikadalen don min mɛnɛnen don Ala bolo i kan ka jurumo bɛɛ lajɛlen kɛ jurumo yaafalen nin sunkalo in kɔnɔ i kan ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ baara mɛnɛlen ye nin sunkalo in kɔnɔ i kan ka lebu bɛɛ lajɛlen kɛ lebu sutaralen ye sunkalo in kɔnɔ ya Ala min ye mɛnlibaw ka mɛnbaa ye Ala k'a ni sababu bɛɛ. Maliki Danbele y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala kalo in to Ala ka kimɛ ko ɲuman yira ni alisalama ɲuman bɛɛ lajɛlen la sɛgɛn minnu b'an na kɔnɔna na Ala ka fura sɔrɔw la yarabi Ala ka musakaw nɔgɔya k'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen sago sago bɛ yen ni sago jugu sago Ala k'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ sago ye k'o kɛ sago sago ka di ye i yɛrɛ sago de ka di ye ka tɛmɛ sago bɛɛ lajɛlen kan Ala k'o k'an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye an bɛ aw fo jamana kɔnɔna na kɔkan na bi an bɛ kunnafoniw sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ an lamɛnnen bɛ bi farafinna bi Europe fan caman fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw minnu bɛ yen n'aw kɛlen bɛ k'an kanu walima ka kunnafoni in kanu k'aw fo k'aw tɔgɔtɔ k'aw barikada an y'a fɔ cogo min na foyi tɛ yan n'an bɛ min na n'i y'a sɔrɔ n'aw kanu cɛ maa minnu bɛ yen sanga ni waati bɛɛ le kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ u bɛ an to nin baara in kɔnɔ na ka hinɛna k'a dɔn an bɛ fɛn min na bi ka se k'a dɔn bi fɛn ɲɔgɔn tɛ ka se k'u hakili to an ka foli b'an kanubaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ yen n'aw bɛ dɛmɛɲɔgɔnyaw ta ka ɲɛ sama ka bɛɛ fo n'i ye jateminɛ bi an ye nin fɔ a ka ca arajo baara don jamana in kɔnɔna na bi n'i b'a la hakilima kelen-kelen dɔw kɔ n'o tɛ i bɛ sa maaw ɲinɛ ma dɛ n'i ye jateminɛ bi arajo baarakɛla caman bɛ yen gɛlɛya bɛ ni kana maaw fa baarakɛla caman bɛ yen bi u tɛ nɔgɔya si minɛ kɔnɔna nka i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ sigi k'u mankan mɛn walima bɛɛ bɛ sigi k'u ma kɔnɔ a si tɛ yen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛ taa maa kelen-kelennin kɔ ba tɔgɔ tɛ bɔ a golo la arajo baarakɛlaw de ko don fɛn o fɛn bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ k'a ka baara bɛɛ bila k'a bɛ baara kɛ e ye o dɔ ye technicien ye o dɔ ye animateur ye o dɔ ye kunnafonidila ye n'i ye nin bɛɛ ye arajo baarakɛlaw ko don aw minnu b'u lamɛn dɛ aw minnu bɛ yen n'Ala ye aw yɔrɔ filɛ ko n'Ala sɔnna ma don nataw kɔnɔna na an bɛna kɛ tan i b'a sɔrɔ a bɛɛ de b'o f'i ye tile 2 n'i y'o bila k'i tɛ baara kɛ o tile 2 kɔnɔ n'i ye baara daminɛ waati min na i b'u mankan mɛn de a kun kɛmɛ de n'i ko ne kun tɛ ka baara kɛ walima ne kun ma ta u b'a fɔ o waati an yɛrɛ ma arajo lamɛn yɛrɛ a caman bɛ yen a bɛ f'i ye de tuma min na e ye baara bila waati k'olu m'a lamɛn n'i nana ta an bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ fɛn min fɔ nin caman bɛ yen o de kɛmɛ bɛ arajo baarakɛla caman bɛ yen minnu bɛ sira bila walima dɔw b'a bila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u bɛ fɛn dɔ la bɛɛ bɛ kulen n'u ye u bɛ sin k'o bila ten ka taa baara wɛrɛ kɛ an bɛ deli ka nin fɔ a ye a ye a lajɛ a ka tɛgɛ don a ka fiɲɛ sira baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la arajo baarakɛlaw a ka tɛgɛ d'u kɔrɔ a ka dɔn ko nin kelen-kelenna bɛɛ bi an bɛ jamana min kan n'o ye Mali ye nin caman bɛ yen olu de ye kɛrɛdafɛmaw ye nin caman bɛ yen i b'a sɔrɔ aw b'u ye jaw la walima aw b'u ye jabaraninw sanfɛla walima aw b'u ye kumakanw mɛn na k'a sɔrɔ foyi se t'u ye u tɛ se ka foyi kɛ foyi ye nka ne ye mankan mɛn ka ban walima e y'a ye ko diɲɛ bɛɛ bɛ girin a kan a bɛ k'e kɔnɔ ko fɛn bɛɛ lajɛlen don o gɛlɛyaba de bɛ bi communication kɔnɔna na lamɛnbaa caman bɛ yen olu de kan ka nin ɲɔgɔnna faamuya k'a dɔn bi communication kɔnɔna na baarakɛbaaw u bɛ jumɛn de kɛ baarakɛbaa ninnu bɛ cogo di n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la e k'a dɔn caman bɛ yen olu bɛ bala k'a bila ten walima u kun bɛ taabolo dɔw kan ka taabolo ninnu bila an ka kuma tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ko karisa i bɛ bolo min kan i kana yɛlɛma bɛɛ de b'a f'i ye ten an b'i kɔ an bɛ sa i nɔfɛ i bɛ cogo min na to tan dɛ kana bɔ nin cogo in na k'a sɔrɔ o don kelen ale bɛ k'o fɔ e ye crédit yɛrɛ min na o dɔ bɛ dɔ la n'u y'o ɲɔgɔnna fila fara ɲɔgɔn kan k'o ci e ma walima k'o kɛ dɛmɛɲɔgɔn ye ka ɲɛsin e ma o dɔ bɛ dɔ la
u b'i hakili sigi o dɔ bɛ dɔ la n'a fɔra cɛbakɔrɔ su ni tile ka n'i sigi e bɛ fɛn min nɔfɛ ka maaw bilasira e bɛ fɛn min nɔfɛ e ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye musaka de ye ka se k'a ɲini ka na maaw kɔni bila sira o la ka tila k'a ye k'e tɛ foyi sɔrɔ o la walima o bɛɛ ta ye a ka d'an ye k'a sɔrɔ u si tɛ se ka foyi kɛ foyi ye o ye gɛlɛyaba ye dɛ maa minnu b'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ka tila ka magɛniw kɛ ka ɲɛsin a ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u tanu k'u barikada k'a f'u ye nin n'a ɲɔgɔnna hakililaw camanba de bɛ yen o de b'a to baarakɛla ninnu maa kelen kelen dɔw bɛ yen n'olu ka encouragement tɛ i b'a sɔrɔ bi baara in ɲama yɛrɛ ye wala sɛmɛ o baara o baara bɛ ten ka foli ta ka ɲɛsin o maaw ma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu b'o ɲɔgɔnna hakililaw ta ka ɲɛsin a ma k'u foni k'u tanu k'u barikada a balimakɛ n'aw denkɛ dɔ Abdulayi Kulubali maa minnu b'an lajɛ WhatsApp siraw fɛ bi n'i b'an sɔrɔ WhatsApp sanfɛla la an ka nɛgɛjuru siraw bɛ yen n'o ye 76 29 85 15 Orange ni Maltel bɛɛ ye kelen 76 29 85 15 an ka WhatsApp kan i b'an jamu ye nɔ dɔrɔn numéro b'a sanfɛla la o numéro kelen de y'an ka numéro ye a Orange ni Maltel bɛɛ an bɛ sɔrɔ numéro min na o y'o de ye o tuma ka foli d'aw ma jamana kɔnɔna na kɔkanna bɛɛ la aw minnu b'an wele su ni tile k'aw foni k'aw barikada